Conseil des ministres minnu ni o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔna la palais de Kuluba la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o baaraw timɛla an ka jamana ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ o kɛla Bamakɔ Kuluba arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o ye projet de texte dɔ olu adopté o kɔfɛ ka se ka kunnafonidi dɔ fana kɛ a kɛnɛ kan. Abifnikation fana la ministre des transports la tan ka segi ani sirabakan ko o ministre ale ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko forum international sur la prévention routière ko olu baaraw kɔni o labɛnw bɛ senna Mali ko a ye hakililatigɛ kɛ ka fɔ nin waati in na mun bɛ tali kɛ wa organisation de la sécurité routière en Afrique de l'Ouest ko i b'a ye k'a fɔ o baaraw o ɲɛmaya o kɔni o bɛ a bolo o hukumu kɔnɔna la ko a bɛ wa a jigi sɛbɛnw kɔni waati mɛn k'a fɔ o ɲɛmaya mun kɔni bɛ a bolo a bɛna kɛ sababu ye o bɛna baara dɔw ta k'a bila sen kan yaasa ka se ka wa hakilina fɛn fɛn bɛ o bolo ka se ka yiriwa sabati sirabankan kasara walima sirabakan o lakanaliko la ale ni wa sigida yɛrɛ ka ɲɛtaw la a bɛ bila o minɛn kɔnɔ mun bɛ tali kɛ nin waati in na ko gɛlɛyaw caman kɔni bɛ sirabankan boli la i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi ani wa kɛrɛfɛ jamana caman la fo ka taa se wa farafinna jamana yɛrɛ ma walima wa jamana wɛrɛw ma ministre so ne y'a ta k'a lajɛ wa transport et des infrastructures a ministre so hakili jigila k'i b'a ye k'a fɔ a ye wa forum in a y'a sigi sen kan n'a fɔ ma ko forum international sur la prévention routière mun ni a baaraw bolodalen don ka bɛn décembre kalo o tile 7 ka taa se a tile 8 ma san 2023 wa kuma se mena bolo mun kan a bɛ fɔ ma ko la sécurité routière un défi transfrontalier mun bɛ tali kɛ ni kungilenna in na ko dɔwɛrɛ tɛ ka se ka wa yɛlɛmaliw don siraba baaratogow la Mali yɛrɛ kɔnɔ ali jamana yɛrɛ kɔ kan ka se tuguni ka wa ɲɛsigiliw kɛ ka ɲɛsin ka saraw ma ka ɲɛsin sirabakan kasaraw ma kɛnɛ la o kɔfɛ tuguni minnu fana bɛ a baara kɛ ka lakana kɛ ka dɔ fara olu ka se ko n'u ka dɔnko kan ni yiriwali minnu filɛ a ɲɛta mun filɛ ye ko i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye mun bɛ tali kɛ kɔlɔsiliw la k'i b'a ye k'a fɔ diɲɛ don o don dɔ bɛ ka fara motow kan ani bolifɛn wɛrɛw duguba kɔnɔna la wa i b'a ye k'a fɔ ko o kelen bɛ wa sababu ye ka dɔ fara wa gɛlɛyaw kan siraba yɛrɛ kan n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ moto sen filaw ka taa se hali moto sen sabaw fana ma wa suw bɛ ka caya kosɛbɛ sirabanka boli okumu kɔnɔna la mun yɛrɛ bɛ tali kɛ sisanw la san 18 ka taa bila san 35 la i b'a sɔrɔ o kɔnɔ nka mun bɛ tali kɛ kɛrɛn la a bolibaw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛn la i b'a ye k'a fɔ wa sirabankan boli bɛ a bolibaw maa minnu kɔni n'i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya lase o ma ni olu kɔni bilalen bɛ gɛlɛya sira kan kuma bɛɛ senna minnu bɛ tagama sen na ka taa se maakɔrɔbaw ma ale ni denmisɛnninw fo ka taa se maa minnu fana bɛ n'olu ye lujuratɔw ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ olu de sɔrɔ jatew y'a jira k'a fɔ ko wa heure 14 k'i b'a ye k'a fɔ maa kelennin de kɔni bɛ bɔ sirabankan kasara la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ to nin accident nin ko la a jira k'a fɔ a bɛ tali kɛ minnu bɛ tali kɛ bunahadamadenw la a bɛ ta maa 100 o maa 100 wa maa 82 o de kɔni ye maa ye minnu kɔni bɛ gɛlɛya sɔrɔ accident bolo mun bɛ tali kɛ mobili yɛrɛ fana cogoya la gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ mobili fana sira fɛ o mobili 100 o 100 b'a sɔrɔ la wa mobili 10 y'o ye mun bɛ sɔrɔ wa siraba yɛrɛ wa a cogoya fɛ ni sigida fana cogoya i b'a sɔrɔ k'a fɔ 100 o 100 8 de bɛ tali kɛ o la ka sanga ni jaabiliw ma yaasa gɛlɛya ninnu ka se ka wuli ka bɔ yen gouvernement fana a ye nin ayiwa stratégie nationale de sécurité routière k'o bila sen kan san 2021 ka taa bila san 2030 la cogo mun na a bɛna kɛ sababu ye ka taa wolo wa dɔ ka bɔ wa mun bɛ tali kɛ maa faga la sirabakan boli okumu kɔnɔna la forum international ko a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛbila baaraw kɔni de kɛ sirabankan ko kan kɛnɛ la a bɛ kɛ sababu tuguni ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ a fɔ ma ko experts nationaux ani experts sous-régionaux fo ka taa se farafin ani africain ani internationaux ma jamana kɔ kan ani farafinna jamana dɔw yaasa ka se ka na hakili falen kɛ nin hakilina in kan n'u bɛ tali kɛ stratégie nationale de sécurité routière ni baara ninnu dayɛlɛliw kɔni ko a bɛna kɛ alamisadon n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 7 ma san 2023 a bɛna kɛ wa jamana premier ministre ale ka ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la gouvernement ɲɛma
ka sanga terrain ale ka sira bilali ma n'o fɔ ma ko terrain numéro 15 k'i b'a ye k'a fɔ novembre kalo tile 24 san 2023 nɛgɛ ɲɛ 23 waati o tɛmɛnen sanga 50 ye k'i b'a ye k'a fɔ terrain min bɛ tali kɛ terrain numéro 15 la ale tun bɛ ka bɔ Kayi k'i kunda Bamakɔ kan k'i b'a ye k'a fɔ ale kɔni de arayi bila wa kilomɛtiri 9 o ni Mayina o gari cɛ ko terrain in k'i b'a ye k'a fɔ ko wa mun bɛ tali kɛ a yɛrɛ la a fɔ ma ko locomotive terrain kun CC 2207 o de tun bɛ yen ka bɔ yen nɔ a tun bɛ ka boli mun bɛ tali kɛ wagon 15 o fana tun bɛ a kɔ ka taa se wa terrain kun min bɛ kuma CC 2205 ma fɔ ka taa se fana maa mun tun bɛ a kɔnɔ maa 400 ani maa 10 o de tun bɛ a kɔnɔ ka taa se maa 38 ma olu yɛrɛ ye terrain baarakɛlaw ye ani terrain bolibaw fana ni accident gɛlɛnman in k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛla ga ma n'i ma to a la maa ma jogi a la ala barika la mun bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna la wa terrain boliba n'o bɛ tali kɛ locomotive CC 2205 la ale ni électricien n'o bɛ tali kɛ société patrimoine ferroviaire du Mali o électricien o fana olu de fila kɔni o jegula dɔɔni wa gɛlɛya kɔni kɛla kosɛbɛ ka se minɛnw ma a jateminɛ kɛla cogo mun na sira in kan ka taa ali sira yɛrɛ ma n'o bɛ tali kɛ arayi fana la mun bɛ tali kɛ fɛlɛw la ka se ka bila sen kan joona o baaraw kɔni kɛla société de patrimoine ferroviaire du Mali fɛ fɔ ka taa se wa force de défense et de sécurité minnu fana bɛ a lamini la ale ni autorité de la région mun bɛ tali kɛ Kayi a sigibaw ani jamakulu minnu bɛ yen nɔ minnu ka surun a yɔrɔ la ka wulikajɔ kɛ ka se ka lakana ta ka ɲɛsin ninnu ma joona joona o la Bamakɔ novembre kalo tile 29 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la